Assalamu alaikum Pinal TV lajɛbagaw ani Pinal TV kanubagaw n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye faw sigiyɔrɔ la ni y'an sigilen an ka émission na n'o ye couleur week-end ye aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min na samedi o samedi an bɛ émission min sigi comédiens ani star bezu ani tiktok starw ani an ka artistes olu de ka émission de ye nin ye donc bi an ka wele bɛ mɔgɔ fila de kan Alisco One bɛɛ b'ale dɔn Galon nafa ka dɔgɔ k'a fara Umar Daw kan n'i y'o fɔ mɔgɔ si t'o tɔgɔ in dɔn a tiktok tɔgɔ yɛrɛ o ye jinɛ ye an t'a dɔn jinɛ de b'a bolo wa wakula de b'a bolo bi kɔni a bɛna a ɲɛfɔ ye sɛnɛfɔkɛ a bɛna dɔ fɔ an ye bi Alisco salam alaikum wa alaikum salam ça va wallahi alhamdulillah ko kɛ ko dɔɔni ariseli basi fo ala wallahi jangone ma tranquille an ka nin kɔrɔfɔ dɔɔni ko da nan sa andire ok i kanubagaw fo ani Pinal TV lajɛbagaw bon me Pinal TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ fara muso kan Pinal TV suibaga ŋanaw an'a kanubagaw an'a baarakɛlaw kanubagaw ka foli di bɛɛ lajɛlen ma foli jɔr'u ye ala ka aw yɛrɛ fana fo ka fara kan ami a foli jara foli belebeleba di n yɛrɛ ma merci foli jara i yɛrɛ jinɛ kan jumɛn bɛ yen non basi foyi tɛ sɛnɛfɔkan na foli bɛ kɛ cogo di yɛrɛ a bɛ fɔ ko ani ɲankuma ani ɲankuma voilà jinɛ ni ɲankuma voilà a bɛ cogo di ça va ça va un peu kan jumɛn bɛ yen non basi ba tɛ e b'a kan un peu un peu ok i bɛ se ka sɛnɛfɔw ni Pinal TV lajɛbagaw fo wa oui non foli b'u bɛɛ mais an bɛ foli daminɛ sɛnɛfɔw la parce que ni an kana janya dɔrɔn voilà ni an y'an dɔrɔn olu ko k'olu don voilà donc o kɔfɛ an bɛ foli di Pinal TV baarakɛbaga bɛɛ ma donc k'a suibaga bɛɛ fana fo donc mɔgɔ minnu b'a suivi fɛn bɛɛ donc foli bɛ bɛɛ minnu b'a suivi minnu t'a suivi fɔlɔ k'u ka n'a suivi i m'a faamu n'est-ce pas donc o ko bɛɛ kelen ko jinɛ bɛ yan bi voilà o kana o k'a suivi k'a tɛ nɔgɔya dɛ an bɛ fɛn bɛɛ kɛ yan fo i m'a faamuya baasi tɛ i tɛ foli kɛ fɛnkɛ la sɛnɛfɔkan na bon kanubaga cɛman n'a musoman foli jinin bɛ bɛɛ ma nin waati la ka se k'a so k'a bɛɛ fo i je na sunkurudenw ni na kamilidenw bɛɛ fo foli ma se o yɔrɔ an b'a kɔni diya di na waliti ma waliti foli bɛ yen ni waliti ko in kafiri cɛ e tɛ ne fɔ n ko ne ni e de nana ɲɔgɔn baasi ba tɛ a ma nin kɛ fɛn o fɛn ka fulakɛ barika dani fo fulakɛ feti barikani foli bɛ yen na cɛ an bɔtɔ n bɛ tasuma mɛnɛ i kun cɛ e kelen tɛ o wallahi n b'i bɛn moto la ne yɛrɛ bɛ fari non an bɛ foli di ba fɛnɛ ma manajis voilà ka manajis Zeynab Ba ma Zeynab Ba foli manajis belebele b'a ye ne ka manajis de voilà animateur bɛ yen animatrice bɛ yen sɛnɛfɔw tanti bon Galon nafa ka dɔgɔ manager o ye cɛman ye musoman o ye manajis ale de ye manajis fana tɔgɔ da ne la Mali bɛɛ ok baasi tɛ manajis de don baasi ba tɛ ok o diyara n ye n y'aw wele aw nana an ka wele jaabi an b'a fɔ aw ye k'aw merci an b'a fɔ aw ye k'aw bisimila fana télé y'aw ta de so in y'aw ka so de a diyara n ye ok donc an bɛna tɛmɛ ni baro ye ok Alisco Alisco ye jɔn ye Alisco bɛ bɔ min Alisco n'an ko Alisco dɔrɔn i bɛ sin ka Ali kɔni ye o y'a daminɛ yɔrɔnin ye ne yɛrɛ tɔgɔ ye Ali n jamu ye One bon musique ni comédie art de nana n'a ye k'a tigɛ k'a don ɲɔgɔn na k'a kɔli k'a kɛ One Alisco ye caman bɛ ne ka One kɛ surnom ye wali k'a kɛ comme artiste tɔw bɛ One bila ɲɛfɛ wali ka One bila kɔfɛ ne t'a dɔn ye dɛ mais ne ta ye jamu yɛrɛ de ne jamu yɛrɛ de ye One Galon nafa ka dɔgɔ minnu kun m'o yɔrɔnin faamu wala la dɛ a wala parce que hali e ka One sɛbɛn cogo u b'a sɛbɛn i n'a fɔ anglais bɛ one two bɛ sɛbɛn cogo min na i ka One sɛbɛnnen bɛ ten ne ka One sɛbɛnlen bɛ ten mais ne ka One n'a ye ja i b'a kɛ surnom ye i yɛrɛ n'a y'i ja i b'a kɛ ten mais ne ka One ye ne fana ye jamu ye jamu fana de don quoi voilà One ye jamu ye mais a tigɛ k'a surun cogoya ninnu ok n bɛ se k'a kɛ o cogo nin Alisco bɛ bɔ min Alisco bɛ bɔ Mopti Sofara village ye Dedugu ye mais n yɛrɛ n tɛ yen dɔn ten parce que ne mansaw bɛɛ sigilen don Sikaso de ne ba ni ne fa bɛɛ bɛ yen nɔ ne yɛrɛ kɔrɔla Sikaso ni Bamakɔ de ni ɲɔgɔn cɛ voilà n bɛ se k'o de fɔ donc e fankelen ye Sikaso ye o de y'a to i bɛ sɛnɛfɔkan mɛn Galon nafa ka dɔgɔ ma yɛrɛ Allah ok jinɛ ne Umar Daw oui i tɔgɔ ye Umar Daw ye jinɛ in nana cogo di i bɛ bɔ yɔrɔ f'an ye fɔlɔ i bɛ sɔrɔ ka jinɛ in na cogo f'an ye ni jinɛ de b'i bolo fana i ka jinɛ bɔ an ko ye
Ok, par rapport au Djarain, tu regardes le Djarain. Ne tɔgɔ yɛrɛ Umar Daw. Bon, comédie sera ni surnom bɛɛ bɛ n wele jinɛ. Voilà, c'est ça. Mais jinɛ yɛrɛ bon a ma sɔrɔ sisan. A sɔrɔla depuis n ka dɔgɔ. Mais an tɛ se ka don ko bɛ détail kɔnɔ. Mais de toute façon a jateminɛ n'a ka ye a ko ni adamadenw ta tɛ kelen quoi. E ka ko. Voilà, ne ka ko tacogo ni adamadenw ka ko tacogo tɛ kelen. Min man di mɔgɔw ye o bɛ diya ne ye. Voilà, a bɛ ten tɔ. Donc min yɛrɛ tɛ bɛn adamadenw ma o bɛ taa sɔrɔ o bɛ bɛn ne ma. Donc fɛn bɛɛ bɛ kun ne na en plus n bɛ ko dɔw ku adamadenya yɛrɛ la n'i y'a jateminɛ adamadenw tɛ se k'a ku quoi. Donc mɔgɔw bɛ ban ko o ko la donc ne b'a bɛɛ valider mais c'est comme ça. Donc ka fara n ka ko ninnu fana kan a ma nɔgɔ dɛ. Voilà bagabaga fana jinɛ bagabagaw bɛ n bolo o sensiw ma ɲi. Donc o de nana ni jinɛ voilà o nana ni jinɛ ye. Kana na nkalon tigɛ mɔgɔw ye yan. Ok. a ka jinɛ nana cogo di. Tiɲɛ tɛ a ka jinɛ na cogo tɛ foyi wɛrɛ ye. Ou jinɛmuso de b'a bolo. Jinɛmuso t'a bolo dɛ. Jinɛ ko in tɔgɔ ye ne de b'a source yɛrɛ dɔn. N tɛ fɛ ka n da don a la k'a wala de quoi. Hali fitinin dɔrɔn. N bɛ dɔɔnin fɔ a la. Awɔ. N b'a f'i ɲɛna ani kamel dɔ de kɛlɛ la sungur dɔ nɔfɛ quoi. A hakili la k'a bɛ se kamel la o ye rendez-vous di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ yirisun dɔ kɛrɛfɛ kamel y'a bugɔ yen nɔ a bɛ ɲini k'a faga a bolila a bɛ k'a fɔ jinɛ ko adamaden tɛ ko jinɛ fo so kɔnɔ jinɛ bon somɔgɔw bɛɛ y'a wele jinɛ ko jinɛ bɛɛ bɛ k'a wele ko jinɛ jinɛ a nacogo de y'o i ye ka secret kɛra poyi ye sisan Non, donc avec- jinɛ sɔrɔla ta Ouais, d'accord jinɛ sɔrɔla ten. jinɛ bɛ bɔ min Bon n ye Sikaso ka de ye. Sikaso Ouais, n bɛ bɔ Sikaso n bangena ye ka kɔrɔbaya ye fɛn bɛɛ. d'accord araso bɛ kotoroni la A ma nin k'a ko n y'a fɛn fɛn n kɔni bɛ bɔ Sikaso. n'a lajɛ Alice ko an bɛ question daminɛ ni e ye munna e ye comédie choisi an y'a ye i bɛ rap kɛ mais a bɛ komi comédie yɛrɛ de ye fanga sɔrɔ mun de nana n'o ye bon an bɛ se k'a fɔ a daminɛ la dɔrɔn latigɛ position de b'a na ni nin bɛɛ ye sinon ne yɛrɛ ne ye n ka ko bɛɛ daminɛ ni dɔnkilida de ye o de tun ka di ne ye o de bɛ ne ni kan mais depuis ni ma comédie in daminɛ barokɛyɔrɔ ni fɛnw na mɔgɔ caman ni ma na don min na u bɛ ɲɛnafɛ ko Alice ko mana u bɛ n wele ko n ka na an ka baro kɛ ko n bɛ mɔgɔw ɲɛnajɛ donc an tora o kɔnɔna na n bɛ ka dɔnkili da n bɛ TikTok n donna TikTok la n bɛ ka n ka fɛnw bila dɔnkili position na a tɛ ka fangaba sɔrɔ quoi ala yɛrɛ ka latigɛ kɔnɔna ne yɛrɛ ma segin n'a ye kan mali bɔra kan na o dugusajɛ ne yɛrɛ ni n cɛnnen n dusu kun kasilen don dɔɔnin dɛ mais n y'a fara ɲɔgɔn kan ka kɛ comédie modèle dɔ ye n ye vidéo kelen kɛ o position na n y'a bila a ye vie ba sɔrɔ n ye kelen fara kan o fana ye vie ba sɔrɔ ɲɛ b'a la a ka di mɔgɔw ye donc a fanga b'a la ne bolo ka tɛmɛ musique in kan fɔlɔ n ko jɔ n ka n cɛsiri nin fana na n bɛ se ka to nin na ka dɔ in fana yira mɔgɔw la donc n tor'o la abonné dɔɔnin sɔrɔla mɔgɔ dɔɔnin ye n dɔn n y'a yira bɛɛ la tuguni ko n bɛ se dɔnkilida fana na quoi donc sisan yɛrɛ ne ka TikTok fanba ani fan wɛrɛ bɛɛ dɔnkilida fanga de ka bon ka tɛmɛ comédie fana kan quoi n b'a kɛ dɛ mais dɔnkilida de fanga ka bon ne cɛsirilen don o de la ka tɛmɛ comédie fana kan sinon n b'a bɛɛ kɛ d'accord an bɛna Senfɔ a kɛra cogo di baasi tɛ yen. ça va Ça va un peu. munna i ye comédie choisi alors que sɛnɛfɔw dun bɛ sɛnɛ de kɛ ou b'a bɛ jumɛn de kɛ An b'a bɛɛ kɛ. sɛnɛ a b'a bɛɛ kɛ yan ni sɛnɛfɔw bɛna taa sɛnɛkɛyɔrɔ la dumuni tɛ tobi sɔgɔmada fɛ u bɛ kaba de balabala ni Alice Wan kan man ka fɔ kaba ma. baden balabala ni kɔgɔ ye k'a don poisi kɔnɔ u bɛ to sɛnɛ la u bɛ to ka dɔ bɔ kuma fɛ kalo nafa ka dɔgɔ Baasi tɛ. Donc ne nana comédie la puisque en vrai depuis n ka dɔgɔ art ma di n ye kosɛbɛ mais ko dɔ y'a bali tel que a tun man di n ka famille bon o ye depuis danse ni fɛnw an bɛ dɔn kɛ ka na an tun y'a essayer ka don rap la bon parents ka yɔrɔ sara komi an tun ka dɔgɔ an y'a dabila mais n tola domaine kɔnɔ puisque a ka di n ye donc jusqu'à ce que n nana fɔ n bɛ dɔw de dɛmɛ comédie sira kan puisque n nana don showbiz kɔnɔ dɔɔni n bɛ artiste dɔw ta k'u dɛmɛ pour que u bɛ se ka yɛlɛ donc an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn bɛɛ bɛ taa sɔrɔ quoi donc n tun y'o de daminɛ mais arrivé à un niveau n nana ko n bɛna comédie groupe dɔ de dɛmɛ donc n tola olu dɛmɛ yɛrɛ la n yɛrɛ kɛra comédien donc n tun b'u dɛmɛ an bɛ kow kɛ u nana fɔ n ye bon jinɛ mais e bɛ na i bɛ explication d'an ma i bɛ sketchiw fɔ i bɛ ko fɛngɛw d'an ma mais pourquoi pas i yɛrɛ t'a kɛ moi j'ai dit non ne ka baara tɛ comédie puisque n bɛ baara wɛrɛ la tu vois
Donc mais a ma ɲɛ min kɔ un jour membre dɔ y'a jɛ an tun kan ka tournage kɛ cameraman welelen don donc ko bon Jinɛ e ka nin rôle jouer donc après an bɛ tɛmɛ bon j'ai vu que n y'a jouer dɔrɔn a diyala mɔgɔw ye tu vois donc tora o cogo la jusqu'à ce que Ala nana kɛ TikTok ko nana na voilà donc an nana yɛlɛ TikTok sanfɛ ka to ka vidéo ninnu bila k'an yɛrɛ la nisɔndiya quoi ne tun bɛ imitation de kɛ TikTok sanfɛ bon n nana commencer ka na n ka parce que n tun bɛ fɛnkɛ kɛ yanni TikTok ka na n tun bɛ comédie la ka ban donc n nana comédie nan'o ye dɔɔnin dɔrɔn ka imitation jɔ gɛrɛfɛ n y'a ye a diyala mɔgɔw ye c'est comme ça n continue n'a ye d'accord voilà mais i bɛ se ka i donna ni comédie min ye TikTok kan i bɛ se k'o fɔ an ye i bɛ se k'an hakili jigin o la ouais bon n nana ni Jafar imitation de Jafar oui Jafar ye n ka karamɔgɔba ye non ma Burkina wallahi Ala ka hinɛ la Ala ka hinɛ la ok i bɛ se ka Jafar imiter sisan k'o mɛn a ma nɔgɔ dɛ ni ko n k'a imiter bilen b'a la dɛ bilen kɛ parce que Jafar yɛrɛ tun bɛ bilen kɛ foyi tun tɛ bɔ a la ok an lagɛbagaw ka ca voilà i tɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ kan mais partie dɔ ta awɔ dɔ ta partie dɔ la nin tɛ yɔrɔ min na tun tɛ a ka kuma bɛɛ fana tɛ nɛni ye o awɔ ok mais a belebele ye nɛni yɛrɛ nɛni b'a la de quoi tu vois mais an bɛ dɔ ta Keita sunguritigɛra kɛ hali n'a facɛ bɛ sara walima a bamuso bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la n'i ko jɔjɔ a b'a blouson cɛjugu don jara moto ta k'a fɔ k'ale bɛ nana a tɛ taara yɔrɔ wɛrɛ dɛ a taatɔ de bɛ Keita a ka sunguruden fɛ a bɛ taa jɔ a ka sunguru ka da la ka sunguru wele a jɔlen don ka denmisɛnnin dɔ bila k'o k'ale wele ka na n'o y'a wele a jɔlen ni blouson cɛjugu ye ko i ma se ka jɛ ko san bɛ na ko n tun b'a f'i ɲɛna ko n bɛ na layiru ka gɛlɛn n bɛ na layiru tɛ dɛ dankaden Jafar kɔni voilà a kun ye unique yɛrɛ tu vois Sɛnɛfɔkan dɔ la n'a fɔ awɔ ni imitation bila n bɛ ka Jafar imiter mais n bɛ ka Sɛnɛfɔkan fɔ a kɔnɔ tu vois voilà d'accord Alisco a bɛ cogo di nkalon nafa ka dɔgɔ munna aw bɛ TikTok kan Alisco munna aw bɛ TikTok kan munna an bɛ TikTok kan oui mun y'aw se yen mun y'aw se yen an senna teliya de yan mun y'aw se TikTok TikTok kɔni foyi wɛrɛ tɛ an kɔni fɔlɔ ne donna TikTok kan compte kun tɛ ne yɛrɛ bolo ne bɛ to k'a ye ne bɛ to ka video minnu ye video ninnu dɔw bɛ diya n ye n bɛ yɛlɛ a dɔw bɛ n b'o lajɛ nisɔn bɛ diya kosɛbɛ dɔw bɛ dɔn kɛ dɔw bɛ mɔgɔw imiter dɔw bɛ comédie kɛ a sugu bɛɛ de bɛ TikTok in kan donc n'i donna yen nɔ i b'i sago dɔ kɔni sɔrɔ quoi fo n'i ma mɛn a kɔnɔ munumunu na donc an tora ten an bɛ k'a ye mɔgɔw bɛ k'a bila bila fo ne yɛrɛ nana ye n ko cɛ i ɲɛ b'a la dɛ yanni ne ka n ta kɛ lagɛli gansan i jɔ n ka to ka dɔ bila mɔgɔw ka to k'o ye n tora munumunu n'a kɔnɔ ten fo mɔgɔw nana n fana dɔn ten fo sisan n bɛ yen n tɛ fɛ ka bɔ yen sisan fana dɛ ok Jinɛ e yɛrɛ dun munna i bɛ TikTok kan bon ne bɛ TikTok kan vrai de puisque a ye n dɛmɛ dɔɔnin parce que n tun bɛ comédie kɛ mais comédie ma se yɔrɔ min na TikTok ye n dɛmɛ k'a lase donc c'était un jour ne yɛrɛ nana TikTok kan retard la puisque ne tun tɛ a utiliser ten kosɛbɛ donc un jour dɔ de ye ne ka téléphone minɛ ko a bɛ fɛ ka abonner ne ka compte la komi k'a y'a mɛn ko n bɛ comédie kɛ donc ne ko n ko TikTok wa n ko ne tɛ o utiliser non ko mais ko mɔgɔw bɛɛ b'o de sanfɛ tu vois donc ko fɛn duman comédien bɛɛ de b'a sanfɛ donc celui ici wa a bɛ Segu ale de ye n ka fɛngɛ créer compte créer ka di yan donc ne tora k'a lagɛ n tun tɛ vidéo bila kan j'ai fait plus de 2 ou 3 mois n tɛ vidéo bila n bɛ vidéo fɛngɛw lagɛ dɔrɔn donc don dɔ nana bɛn ni Mo ye a bɛ Paris donc lui c'est Mohamed a bɛ Jafar imiter kosɛbɛ fɛnɛ voilà n y'a ye a bɛ ka Jafar imiter n ko pourtant nin bɛ ka ne ka karamɔgɔkɛ de imiter mais n ko est-ce que ne tɛ sɔn ka se ni nin na puisque ne bɛ son ninnu bɛɛ maîtriser n kunkolo la quoi n b'a ka wajulu bɛɛ lamɛn donc moi j'ai commencé ka to ka n fɛnɛ tola k'a kɛ tola ka na ni imitation ye mais n y'a ye Mo de la a bɛ ka n ka karamɔgɔkɛ imiter moi j'ai dit non ne bɛ se ka se ni nin puisque ne ka karamɔgɔkɛ de don ne b'a su kosɛbɛ ne nana ten tɔ tu vois bon ne y'a ye ni bi fɛnɛ sɔrɔ a sanfɛ en vrai dire a ye n dɛmɛ kosɛbɛ voilà baara lancer voilà d'accord ça ouais nkalon nafa ka dɔgɔ mo yɛrɛ Allah e bɛ TikTok kan san joli san ne bɛ TikTok kan an bɛ ɲini ka taa a san 2nan de la a ma se fɔlɔ san 2nan nkalon nafa ka dɔgɔ wallahi n y'a san 1 tɛmɛ a bɛ ɲini ka 2 sɔrɔ
An bɛ tila ko anniversaire fêter n'a sera yɔrɔ. Moƴƴere Normalement a kan ka to ka fêter o. Ay an bɛ cɛkɛ caman san ka jama invité. Cɛkɛ ayi dɛ an tɛ cɛkɛ fɛ. Jinɛ e yɛrɛ ye TikTok daminɛ san joli sisan i bɛ TikTok kan? Bon ne ka TikTok daminɛ san kelen dɔɔni dɔrɔn a bɛ dafa. San kelen? Ouais, sinon a san kelen ma dafa fɔlɔ. D'accord. Tɛ tɛmɛ d'ici octobre yɔrɔ min voilà tɔ kɔni tɛ tɛmɛ yɔrɔ min kan quoi a bɛ dafa san kelen na. Ok. Voilà. Nkalon nafa ka dɔgɔ. E yɛrɛ TikTok daminɛ ni sisan cɛ abonné joli de b'e bolo? Ne TikTok daminɛ ani sisan cɛ ha jama ka ca dɛ mɔgɔ 100 ani mɔgɔ 60. Mɔgɔ 100? a ma se fɔlɔ dɛ mɔgɔ 100 mɔgɔ 70 ani mɔgɔ 60 ani mɔgɔ 170 min ma fili o de bɛ o de bɛ sisan kɔni o de bɛ yan 2023 cɛ. Ok. Ala kana n'a ye million na. Amin. Jinɛ e yɛrɛ don abonné joli de b'e bolo? Bon ne ka abonné 186K mɔgɔ 100,000 180,000 ani 60,000. Ne ko O de abonné na bɛ yen. A 100,000 ninnu u bɛ wari de d'aw ma? Dɔrɔmɛ kelen. Moƴƴere Allah. Dɔrɔmɛ kelen tɛ sɔrɔ a la. U bɛ tilen k'a nɛgɛ dɔrɔn. Ni yɛrɛ mɔgɔw tun bɛ yan yɔrɔ o de kama n'a dali ba furu an bɛ wari bɔ min na fɛn sanfɛ. Aw bɛ ka video fɛn o fɛn kɛ u tɛ to ka Orange Money ninw ci 100,000 adamaden 100,000 n'u tora ka 20 ni 40 d'aw ma. Zena. Yani u k'i ɲininka i ka Orange Money numéro la dɛ u bɛ WhatsApp numéro de ɲininkali kɛ. Zena. N'a dali ba furu. Arisiko wani mun na TikTok kɛra tirikitɔri kɔ le n bolo. Tirikitɔri ko don. Cɛ dɔ bɛ ko Boss King n'ale tɛ n tun bɛ malo n'ale. Ne yɛrɛ fana bɛ to yan ka Rasban fɔ New York ani Abba Jagite ni olu kun tɛ moƴƴere Allah ne ko mi do wotoro poussé la 2023. An bɛ tila ka so yɔrɔ la. Ne ko avantage jumɛn de sɔrɔ a la TikTok la a ye avantage jumɛn de sɔrɔ a la? Bon nafa jumɛn de nafa sɔrɔ a ka la? dɔgɔ an ka tiɲɛ dɔɔni fɔ ɲɔgɔn ɲɛna. Cɛ ne tɛ sinuwa kɛ ye donc n'o tɛ ne yɛrɛ kɔni bɛ taa barika da ye sabu TikTok a y'a mako caman ɲɛ ne yɛrɛ. Ok. Nkalon nafa ka dɔgɔ ne dora la wagati min na mɔgɔ si tɛ ne dɔn mais bi ne bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ la o b'a essayer k'an lajɔ. Ça fait Ala y'a ne dan ka fɛn dɔ don ne la n'o ye inspiration ye a bɛ se ka mɔgɔw nisɔndiya a bɛ se ka mɔgɔw waaju mais ne yɛrɛ kun t'a dɔn ne bɛna a lase mɔgɔw ma cogo min na mais TikTok de kɛra sababu ye mɔgɔ caman bɔra kalama ko nin bɛ se ka dɔnkili da a bɛ se ka comédie kɛ a bɛ mɔgɔw nisɔndiya a bɛ mɔgɔw waaju bon ni TikTok kun tɛ a ka gɛlɛn bon ne kɔni ne bɛ ɲɛɲini kɛ ni n ye wari caman sɔrɔ n bɛ taa sinuwa kɛ fo. I ka abonné ninnu bɛ olu bɛɛ ka 20 ci ma. Abonné ninnu n'a fɔra ko n'o kɛra i bɛ se sinuwa kɛ fɛ yen o kɔni o ye wari ye dɛ. Jinɛ e yɛrɛ don e ye nafa jumɛn de sɔrɔ TikTok kan? Bon en vrai dire n ye nafa caman ba sɔrɔ a la tel que a kɛra sababu ye ka ni n kanubagaw gɛrɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ donc minnu mɔgɔw tun bɛ n na bɔ dɔw tun tɛ n dɔn mais minnu ye n dɔn ni jama donna ɲɔgɔn na wa a ye n lase mɔgɔ dɔw fɛnɛ ma a tun tɛ n kunna n t'a dɔn n tun bɛna diɲɛ ko min kɛ ɲɛnamaya kɔnɔ min bɛ se ka ne n'olu se kɛnɛ kelen yɛrɛ kan kuma tɛ ko ka ɲɔgɔn dɔn bon o si t'a la basiba ye a nafama yɔrɔ yɛrɛ tuluma yɔrɔ min publicité dɔw bɛ sɔrɔ a sanfɛ tulu voilà o y'a tuluma yɔrɔ yɛrɛ jɔ aw de y'o tulu sɔrɔ donc o publicité dɔw an bɛ boutique publicité bɛ kɛ bon an bɛ contrat dɔw fɛnɛ sɔrɔ a sanfɛ donc ni y'olu fɛn kalo mana sa a ka di dɛ e kɔni e y'a hɛrɛ sɔrɔ a kan dɛ ne ko e ma hɛrɛ sɔrɔ a kan moƴƴere Allah an b'i bugɔ fo k'i ɲɛ de a bɛ na ne ma publicité sɔrɔ fɔlɔ i b'a sɔrɔ a bɛ sɔrɔ mɔgɔ ninnu a y'a hakili to n yɛrɛ la yan nɔ ça fait hali n'a kɛra kalo la 100,000 ye i b'o sɔrɔ n'Ala sɔnna ne ko aw fila ye ɲɔgɔn sɔrɔ cogo di a ye ɲɔgɔn dɔn cogo di ha nin ɲininkali timiyara dɛ sukaroba de bɛ nin na hali di bɛ nin na ne kun bɛ Jinɛ ka live ne kun bɛ Jinɛ ka video suit parce que Jinɛ a commencera a y'a commencé ɲɛ n bɛ se k'a fɔ a commencera ka se ka mɛnna ɲɛ TikTok kan dɛ mais a commencera ka dɔn ne ɲɛ ne kun b'a lajɛ depuis wagati min na malimatu ko bɛ yen nɔ ne yɛrɛ y'a dɔn wagati de a tora o la a nana video dɔ bila a bɛ ka Sikaso kan fɔ ne ye kuma in lamɛn n ko ne ni nin n'an gɛrɛla ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn dɔn parce que a bɛ ka kan min fɔ nin kan min fɔ yɔrɔ min ne bɛ yen dɔn kosɛbɛ donc n tora ten don dɔ la n nana dɔn a ka live dɔ de kɔnɔ an ye baro kɛ yen kosɛbɛ o tora ten ne yɛrɛ de nana video dɔ kɛ fɔlɔ ka a darabɔ quoi o kɔfɛ an tora ten an bɛ ko caman kɛ ala yɛrɛ nana n'a ka na ye an ye ɲɔgɔn dɔn o cogoya la mɔgɔ ɲɛnama mɔgɔ kuntan don quoi nkalon nafa donc aw kɔrɔ a ye ɲɔgɔn dɔn TikTok de kan an ye ɲɔgɔn dɔn TikTok e ye nafa sɔrɔ TikTok kan Jinɛ a kɛra ten o y'a bon a kɛla o cogo la ok puisque Alice ko ne tun b'a ka video ye mais
pas trop. Tu vois. Donc un jour, ne vidéo de reke. Ne vidéo ke ka ban ay Mali ka fenge mi fo. Mali ci la kani mina. Ne re vidéo inke, mo mina vidéo de lancer. Ne la dron ga beni ale ga vidéo. Kay atem be ke lan dunte nyongo. Tu vois. Ne fene bo de fo a vidéo konna a vidéo la ne be ga fo ou yan jigiti ga be tanto a scénario ni teta be ke ni. Ne ni ne ni blessa be fo ko ni te copie alors qu'on se connaît pas. Oui, je donne une tatouille non. Ka a vidéo la no a jara intro. Ni la ko sebe donc o don tala ngo meta abonné la nya so la abonnement be. Donc ni retour ke dron ay boro damneti jusqu'à ce que ñongo sur live là. Bonne nana ene anyanga be bomi akay siga sukay. Bonne rafine siga sukay. Ngo boye pourtant ni ne do de ko. Donc am nangel la ñongo nam siga dama de yanke ko sebe. Voilà, donc ay ñongo don te fo kana say ñongo contacter ay vraiment haklina be kili. Donc ne bi chogo chogo abiti. Ali shura nga petit no anchi la ñongo nga fembe. Voilà, inyebe ni de Mali dia quoi. Maldenw n'u ye mana ɲɔgɔn yɔrɔ yɔrɔ hali na i b'a n'an taara kɔfɛ san ni i ye maliyɛn ye i ye maliyɛn wɛrɛ ye dɔrɔn non a bɛ kɛ comme i bɛ so a filɛ aw ye ɲɔgɔn tɔmɔ yan a nana ye aw bɛɛ Sikaso ka ye aw filɛ ka ɲɔgɔn minɛ ni maliyɛn bɛɛ y'a kɛ tan an tɛna gɛlɛya sɔrɔ halisa Ala k'aw kan bɛn maintenant aw ye ɲɔgɔn dɔn ni sisan cɛ est ce que aw delila ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ comédie ta sira la a ye dɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ awɔ an ye vidéo kɛ ɲɔgɔn fɛ comme ale ka fɛngɛ ale rappeur de donc i b'a dɔn o fitiri ko ma nɔgɔ ne min ta ye comédie ye n'an ye ɲɔgɔn fan fan ma choix kan hali kunun an ye vidéo kɛ donc wagati bɛɛ an bɛ ɲɔgɔn an don fɔlɔ min na fana ye ɲɔgɔn ye vidéo kɛ ouais mais o vidéo bɛ ne de dɛmɛ puisque a bɛ ka ne de ka baara kɛ donc a bɛ ne lancer kosɛbɛ ne de ma se ka ale lancer fɔlɔ puisque i bɛ débrouiller an bɛ ɲɔgɔn lancer voilà d'accord maintenant sisan Pinal TV lajɛbagaw ko k'u mago bɛ aw ka comédie ni kunkurunin dɔ kɛ ɲɛ sisan u mago bɛ yɛlɛ de la sisan donc u ka dɔɔni yɛlɛ baasi ba tɛ an b'aw bolo Ariske wan n bɛ ɲininka ko kelen na o e bɛ mun nira Bamakɔ yan yɔrɔ la n na n bɛ n bɔ n bɛ Sikaso i ji ne nɔfɛ dɔ wɛrɛ tɛ koyi i ji ne fara ɲɔgɔn kan ka taa ne ye Sikaso kɛndu o ma kunkolo ɲagami na mɔgɔ bɛ yan dugu duman ye muso bobariba caman faralen ɲɔgɔn kan est ce que i bɛ kabako dɔn baasi ba tɛ Ariske wan dumuni modèle ɲɛnama ninnu bɛɛ bɛ sɔrɔ yan de Ariske wan n bɛ gangari kelen na dal b'a fɔ e ɲɛna fa ye wuli dencɛ la o ji ye fisaya i ma Bamakɔ ka don i den na Ariske wan e ji ye miiri sɔrɔ na dal sunkuruden ɲɛnama bɛ bɔ e k'o furu siri ji boy bobariba modèle ɲɛnama ninnu bɛ sɔrɔ yan de ke ji man ko na e tɛ k'i yɛrɛ fɛ na mera den ko kuma fɔ jamu den tɛ kamil kɔrɔba le bɛ nin bolo cɛn t'a la a den tɛ tɔgɔ le bɛ ko woma ye den ni a lɔbini wallahi a fini ayiwa baasi ba tɛ na aldal ba n kɔni nan b'a fɔ ye ne ma sɔn i ji segi ka wani wa kora n bɛ wa fɔ an na lura na an ye facɛ bina an bɛ wo fara ɲɔgɔn ji ye do bɔrɔ kɔnɔ hali n'an bɛ siri ji dankun an bɛ wa ne Sikaso ko ne ye namasa de wa namasa ye de ka do bɔrɔ kɔnɔ de baasi ba tɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o yɔrɔ la kafiri kɔrɔ mɔgɔ lankolon e yɛrɛ nana yan nɔ an tɛmɛtɔ wo cɛ kun bɛ ka moto boli an tɛmɛtɔ e kun tɛna dɔ mobilitigi dɔ kɔfɛ ko e kun bɛ ka bobariba dɔ lajɛ a man k'a kun y'a fɛ fɛ n'an segira Sikaso kɛndu an bɛ lafiya sa na cɛ e ma faamuya sɔrɔ sa kana ko ninnu kɛ ni cogoya la quoi e tɛ ne terikɛ ye wa sisan n'an segira n bɛ bobariba kelen ɲini ka d'i ma n bɛ tɛmɛ n'i ye restaurant na n bɛ dumuni modèle ɲɛnama dɔ san an b'o dun ɲɔgɔn fɛ i b'a kɛ i b'a taa fɔ baba ɲɛna dɛ i b'a kɛ gɛmanba dɔ ye an bɛ fara ɲɔgɔn kan an jɛ bɛ to yan yɔrɔ la lamisa ni baara bɛ foro sɛnɛ o yɔrɔ la sa ne tɛ ninnu misigɛn kɛ i cɛw a banna ok merci merci jara donc o kɔrɔ e fana bɛ kɛ bɔrɛ kɔnɔ ka taa kɛ a kɔni man kɛ a laban kɔni jɔn kɛ b'a fɔ a fa ye a ka na u ka kɛ bɔrɛ kɔnɔ yala ale kɛra namasa ye an bɛ kɛ leburuba ye ayi n kelen dɔrɔn tɛ hɛn cɛ yɛrɛ ma taa o la jamana na k'ale wa dari nin na a ma taa to yan Milou taara ka taa dara nin nɔfɛ Milou yɛrɛ ma to yan c'est comme ça ala Milou ka d'accord o diyara an b'a fɔ aw ka continuer dɔrɔn inchallah parce que ali filɛ a ma nɔgɔn quoi courage ko de don ouais vraiment wagati dɔ bɛ kɛ gɛlɛya bɛ na mais ça passe non hali gɛlɛya yɛrɛ tɛ courage ye parce que ni courage tɛ i tɛ se ka taa dɛmɛbaga ko an cɛ dɛmɛbagaw toujours n'i ye courage ta n'u y'a ye sa courage bɛ la parce que maliyɛn ka problème ye o maliyɛn t'i dɛmɛ daminɛ na dɛ maliyɛn ni maliyɛn y'a ye sisan ko in a b'i bolo seere la courage b'i la c'est là de mɔgɔw b'i ta e b'a dɔn maliyɛn mɔgɔ dɛmɛ ne ka jate la cogo min na f'u k'a ye e b'a dɔn mɔgɔ kelen bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ka bɔ bi dɛ
n'o man ca u k'a ye nin y'i dɛmɛ o y'a sɔrɔ olu de kan k'i dɛmɛ fɔlɔ dɛ mais f'u k'a ye mɔgɔ nin y'i dɛmɛ o ɲɛ b'a la i ye cogo ka ɲi kɛnɛ ka ɲi bolo o de la bɛɛ bɛ na o de ye daminɛ u t'a kɛ dɛ mɔgɔ kelen min kan k'i dɛmɛ o tɛ dɛmɛ a dɛmɛ b'a di dɛ fo ɲɛfɛ de a bɛ sɔrɔ ka taa tuuru ci a ɲɛ b'a la i dɛmɛlen kɔ u b'i dɛmɛlen de dɛmɛ duwawu kɛ ala k'an bɔda ɲuman d'a ma an bɛ continuer Alice ko aw bɛ TikTok kan aw donna TikTok kan est ce que TikTok kama TikTok kɔsɔn i ye projet d'avenir dɔ sɔrɔ projet dɔ b'i bolo ka na kɛ don n'a nata la bon TikTok ye min las'i ma projet bɛ ne kunkolo la a bɛ 100 kilo fa mais projet ne m'a sɔrɔ TikTok kama fɔlɔ kɔni projet bɛ ne bolo n kan ka minnu kɛ mais TikTok ma projet di ne ma fɔlɔ dɛ tiɲɛ ka di ala ye ne kɔni b'a kan n bɛ vie dɔɔni sɔrɔ mɔgɔw ye n dɔn ni mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn dɔn ni n kanubagaw bɛ ɲɔgɔn ye donc c'est comme ça sinon projet kɔni tiɲɛna ne ma projet foyi sɔrɔ a la a bɛ na n'ala sɔnna Jinɛ e yɛrɛ dun bon projet dɔw sɔrɔla sanfɛ et en plus n bɛ fɛ ka projet fɛn fɛn réaliser ala y'a dɔw sira nɔgɔya fɔlɔ tel que quoi an ta ni ninnu ta tɛ kelen donc comédie sira kan n'i sera ka gɛrɛ mɔgɔ dɔw la bon en tant que comédie de ka di ye k'i bɛ fɛ k'o kɛ bon ni i ye mɔgɔ dɔw sɔrɔ minnu b'a kɔnɔ ka ban i n'a fɔ minnu bien placés de don o de ye ala deli yɛrɛ fɔlɔ ye donc comme ça olu bɛ se k'i wele projet caman na i bɛ se ka na n'i ka idée ye u bɛ se k'i dɛmɛ ka a kɛ pour que a bɛ kɛ fɛn ɲɛnama ye donc n ye mɔgɔ caman dɔn Mali kɔnɔ yan comédien baw la u m'u yɛrɛ bonya n ma u ye n gɛrɛ u la en vrai dire donc o yɛrɛ projet ɲɛnama fɔlɔ ye voilà d'accord an y'o faamuya a bɛ na dɔɔni dɔɔni de don inchallah ok yɔrɔ TikTok filɛ comédien ka ca la i n'a fɔ aw yɛrɛ cogoya aw n'u ka relation bɛ cogo di Alice ko bon ne ni comédien ka relation TikTok comédien ne ni comédien o comédien bɛ ɲɔgɔn dɔn baasi foyi tɛ ne n'o si cɛ ne ni comédien bɛ ɲɔgɔn dɔn an ka di n'an ye ɲɔgɔn ye an bɛ baro kɛ n'a sɔrɔ an ka numéro bɛ ɲɔgɔn kun souvent ni baaraw ma caya an bɛ baro kɛ foyi tɛ ne ni mɔgɔ si cɛ d'accord tiɲɛna ne ni comédien kɔni ka di yɛrɛ de ok nkalon nafa ne ni comédien min tɛ bɛn o ye nin de k'a feere cɛ e ko a ka ɲi i ko k'a fɔ k'a ma ɲi ok a ka ɲi a ma ɲi Jinɛ e yɛrɛ dun bon en vrai dire n tɛ se ka dɔ fɔ Mali comédien ma o la tel que quoi baara o baara hali ni gɛlɛya dɔ b'a kɔnɔ n'i m'a sɔrɔ fɔlɔ i tɛ se k'a fɔ a la sinon bi ne ni comédien fɛn fɛn ye ɲɔgɔn dɔn TikTok don TikTok tɛ Mali comédien bɛɛ n tɛ se k'u tɔgɔ juguya fɔ a si ma yɛrɛ bonya n ma en plus a bɛɛ bɛ n la faamuya k'a fɔ bon baara in bɛ taa nin cogo in na u bɛ n dɛmɛ caman yɛrɛ ye n dɛmɛ u ye n wele ka fɛnw stratégie yira n na tel que grand yɛrɛ Kante Tougate ka na fo Watapi u ka ca quoi donc Mali comédien ba bɛɛ donc ni ne n'a fɛn fɛn ye ɲɔgɔn ye petit courage vraiment i ka chemin ka ɲi donc fɛn tɛ n'u si cɛ a bɛɛ ka di ala k'o kɛ ɲɛta ye ami ami Alice ko vu k'a ye artiste ye a ye comédien fana ye a bɛ mɔgɔw waaju tantôt a bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw yɛrɛ ye tantôt fana a b'aw to tiɲɛ fɔlɔ ka mɔgɔw layɛlɛ message jumɛn de b'i bolo ka fɔ an ka président fila ye Hasimi Goyita ani Alassane Dramane Ouattara Côte d'Ivoire président vu que an ɲɛ b'a la gɛlɛya fitinin b'u ni ɲɔgɔn cɛ sisan e bɛ mun de f'u ye bon ne bɛ min f'u ɲɛna u bɛɛ lajɛlen ka sabari parce que diɲɛlatigɛ kɔnɔ ko bɛ n'a tuma dɔn waati dɔ ka di waati dɔ man di mais ni waati dɔ nana k'a ma nɔgɔ bɛɛ k'a ta ni hakili ye et en plus k'a fara kan population fana ka sabari quoi parce que population de bɛ k'a ko tɔ juguya ka se niveau dɔ yɛrɛ fana ma quoi bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a dun ta bɔ tan anw ka fari anw bɛ tan nafa foyi tɛ kɛlɛ la bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka dɔ ji sumani k'i koli ji la an bɛɛ ka sabari o bɛɛ k'a dɔn ka fɔ jamanakuntigiya kɔni ma nɔgɔ nkalon nafa ka dɔgɔ ala ka hakilina ɲuman di an n'u bɛɛ lajɛlen ma amin yarabi Jinɛ e yɛrɛ dun i bɛ mun de f'u ye président fila ye ne bɛ dɔ fɔ n ɲɔgɔnnaw de ye ne ɲɔgɔnna minnu bɛ Ivoire la ani minnu bɛ Mali la an ka essayer ka bɛn sinon sɛ daga dɔgɔ buru fiyɛ la dɛ an bɛ woya ci ni fɛn na les présidents n'u bɛ ɲɔgɔn dɔn donc an bɛ min fɔ dɔrɔn population an ka bɛn an kana an da don ninnu ka kow la i b'a dɔn ko safunɛ daga mana ci wulu ka foyi t'o la ninnu ka ko Alassane ni président ni ɲɔgɔn cɛ la e mɔgɔ min tɛ se ka 5000 kungo ɲɛnabɔ i da don kun o la
i ti yɛrɛ ɲɛnɛmu na mun tu sais on bɛ vie ko de don quoi tu vois bɛɛ bɛ fɛ ka kuma tel qu'il est bon les Ivoiriens les Maliens an bɛɛ de don bɛɛ bɛ fɛ ka vie dɔ sɔrɔ sinon ni ma se nin bɛɛ la tu vois ko ni fitini mana kɛ voilà u minɛna don min na les 49 soldats u minɛna don min na Mali la appel kɛra mɔgɔ an si ma wele o population ma wele o a fɔla jɔn ye kuma président yɛrɛ appel k'u ni ɲɔgɔn cɛ mais an jija kun a la bon ni dɔ ye dɔ fɔ ni dɔ y'o jaabi donc a bɛ na ni ko dɔ ye voilà donc an bɛ dugawu de kɛ ala ka jisuma k'a fura ye maliyɛnw ka sabali ivoiriyɛnw ka sabali u bɛ sabali n'ala sɔnna an bɛɛ de ka sabali mais o don an ɲɛ b'a la i ye video dɔ kɛ Alassane Dramane Ouattara kan a video an mako b'a la i ye min fɔ sisan Zainab ɲɛnɛmaya ko bɛɛ ka di n ye nka bagabagali le man di n ye quoi Alassane Dramane Ouattara k'an bagabagali quoi a ye mun fɔ a k'a fɔ k'ale b'a courant tigɛ an maliyɛndenw na ci fa ye Alassane Dramane Ouattara k'e bɛra courant tigɛra an maliyɛndenw na kɛ Alassane Japon bɛ tile 3 le kɛ n da hali b'a fɔ yen tremblement de terre la o la courant tɛ tigɛ e yɛrɛ courant min m'an na yɔrɔ la pigeon 2 ma ni ɲɔgɔn embarrassé an na poteau sanfɛ courant bɛ tigɛ fo tile 7 k'e bɛra courant tɛ yɛrɛ a tɛ ay no Alassane i delila ka n'a tigɛ i delila n'a y'a tigɛ hali Sikaso lampadaire kelen tɛ faga a ka tigɛ foyi courant yɛrɛ barika bɛɛ bɛ ban sira la yanni a bɛ se ziyo kan bɔ ok Alassane Dramane y'o kuma ye mɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka jisuma k'a fura ye inchallah sitanɛ na wagati de don n'a nana il faut que an ka lajɛ ni hakili ye fana et puis kuma man ɲi ni kumana dɔrɔn o y'a taalen a di bɔnnen na a tɛ se ka cɛ tuguni o b'a faamu ni ɲɔgɔn cɛ donc an ka essayer ni mɔgɔbaw bɛ ɲɔgɔn na a y'a to a ka kɛ mɔgɔba kɛlɛ ye ni ne n'a ɲɔgɔnnaw bɛ ɲɔgɔn na a y'a to an n'a ɲɔgɔnnaw an ka kɛlɛ ye duguma kɛlɛ ye a ye fulaw ka kɛlɛ kɔni duguma kɛlɛ sɛnɛfɔw fulaw bere ko e kɔni b'a dɔn an bɛ se la sɛnɛfɔden ma nɔgɔ dɛ fuladen fana ma nɔgɔ dɛ dabasuruni fula bɛ tile bɛ kɛ ka yɛlɛ ni bere ne y'a kan na n ko sɛnɛfɔ dababa fa ka han malo bɔrɔ ɲu ni fɛn an ma ɲinɛ e bolo ko doniba ɲu de ye fɛn ye yan ci fa ye dɛ fɛrɛ an ma nin tila an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fulaw dan k'an sɔn hakili kalite min na hakili automatique hakili farima a dɔ hakili ko to dun hakili sɛnɛfɔ bɛ bɔgɔli min don fuladenw na foro kɔnɔ sɛnɛfɔw tɛ se fulaw la e yɛrɛ b'o dɔn u b'a dɔn ɲɔgɔn na de u b'a dɔn ɲɔgɔn na ok pourquoi tɛ nɔ d'accord Alisco an ɲɛ b'a la tile fila in na autoritéw ye shisha interdit Mali la a ka ɲi ou bien a man ɲi baara ɲɛna o baara ma ɲa nkalon nafa ka dɔgɔ sira dɔ kan a ka ɲi kosɛbɛ a ka ɲi mais sira dɔ kan fana a bɛ digi mɔgɔ la dɛ cogo di nkalon nafa ka dɔgɔ mɔgɔ delilan ko a bila man di wagatini kelen mais a ka ɲi ne bɛ se ka o dɔrɔn de fɔ a ka ɲi ok jinɛ e yɛrɛ don e bɛ shisha min fɔ la non ne tɛ shisha min dakadi la sinon n b'u wele sisan n ko shisha b'i bolo a b'a min non sɛnɛfɔkɛ tɛ shisha min an bɛ tabadaga le min bon mais ne bɛ se ka min fɔ shisha ko la dɔrɔn min ka gɛlɛn n'a fɔla ko aw ka nin dabila n'a kun ma fɔ a la o de ka gɛlɛn parce que ni diɲɛ ko don ni kun ma fɔ a la donc a bɛ se ka gɛlɛn i bolo mais du fait que u y'a fɔ k'a fɔ sisa bɛ nin de lase mɔgɔ ma bon si c'est vrai n'an dalen d'u la an ka docteur don an ka ɲɛmɔgɔw don u tɛna sɛba tɛ fɛn jugu yɛrɛ k'a bila den kɔrɔ donc n'i y'a u y'a fɔ c'est peut-être a man ɲi an ka ɲɛnamaya ma a man ɲi an ka santé ma donc an fana ko essayer k'u faamuya a la mais ni a fɔla ko fɛn man ɲi cogo o cogo an b'a dabila mais a fɔ an fana ka kangarin dɔ don bɔrɔ la ka fɔ ye an dayirimɛ yɔrɔ bɛ Asimi dal b'a fɔ ye e ka sisa interdit ka faransi gɛn ka RFI gɛn Asimi e ma na TikTok gɛn an bɛ fara ɲɔgɔn na an tɛ jalo an na TikTok to ye dɛ ayi a tɛ TikTok gɛn ayi o dɔ bɛ ka na mais nkalon nafa ka dɔgɔ ne kɔni b'a dɔn cigarette minaw sisan fɛn na yɔrɔ yɔrɔ non mais de toute façon ne y'o min fɔ an bɛ to ɲɛmɔgɔw de kɔ tu vois d'accord sisan Alisco ne b'i to yen fɔlɔ i ka reposer n bɛna nin de kama ne ko wallet kulu sera sisan a cɛma yɔrɔ yɛrɛ la wallet ye jɔn ye mun de bɛ ni wallet cɛ di Alde na wallet ko kan bɛ baara yɛrɛ wallet e ka penalty bɛ mɔgɔ ye kɛ o bɛ nin kɛ ra ko la ninnu ma na dɛ baasi ba tɛ wallet n tɛ se ka wallet ka ko fɔ ka se a dan na d'abord muso de don muso min don a ka fisa ni cɛ 100 ye quoi
cɛ dɔw dɛ non a ka fisa ni cɛ 100 ne kɔni t'a la cɛ bɛɛ tɛ 100 cɛ ka ca ni 100 o donc an bɛ 100 de wolo mana bɛn fɛn fɛn ma sɔn o ye cɛ ye i bɛ taa misiriba da la ne tɛ k'a la ayi dɛ e b'a la dɛ ok problème t'a bon walati ka fisa ne ye parce que ne kanubaga de don tu vois walati mɔgɔ de ye mɔgɔ min kanu tiktok sanfɛ ale de kɛra ne ka fan fɔlɔ fɔlɔ depuis ma foyi ka ɲɛ dɔrɔn petit i ka sira ka di trop i bɛ taa avec respect donc en plus a bɛ fɛn min di ne ma wari t'a sɔrɔ tel que quoi a bɛ hakilina nin di ne ma a bɛ ne wele jinɛ bon nin ko in bɛ yen nɔ n b'a dɔn i bɛ sɔn ka kuma la mais kana kuma ka se nin yɔrɔ la a bɛ ni ko kɛ fana fɔ jinɛ cɛ nin ma ɲi dɛ nin dabila nin bɛ tan nin bɛ tan a bɛ n conseiller a bɛ hakilina ɲɛnama di yan quoi o de ye n na wali ti a ɲɔgɔn tɛ bɛɛ bolo dɛ ni wali ti bɛɛ bolo i bɛ poser de voilà wali ti bɛ yen b'i ka belebele a dɔgɔnin bɛ yen wa donc a muso taara a kɔrɔmuso don o foyi taara hali ni dɔ b'a la o tɔ bɛ ɲini ka kɛ ɲɛngoya ye dɛ ayi par exemple n'o k'a sɔrɔ donc wallet i ka fan dɔrɔn de parce que an ye kuma caman mɛn wallet ko in na quoi comme quoi k'i ka kɔɲɔmuso de don na waliti game ninnu bɛ min fɔ ani nisɔndiya ye o d'accord Alisco sisan ɲininkali bɛna se an bɔra tiktok kɔnɔ sisan an bɛ taa so fɔlɔ madame bɛ yan Gallo nafa ka dɔgɔ non madame tɛ n bolo fɔlɔ fɛn tɛ yen n bɛ fɛ dɔ ka a jateminɛ ka fɛn tɛ yen muso tɛ yen muso tɛ yen fiancé tɛ yen fiancé tɛ yen kan fana ma di mɔgɔ dɔ ma dɔ sigilen tɛ k'i kɔnɔ fiyewu n'a sigira yen nɔ a bɛ mɛn yen dɛ Alisco i ma nin fɔ ka ɲɛ dɛ Gallo nafa ka dɔgɔ walahi sungur muso tɛ yen fiancé tɛ yen simple célibataire célibataire kɔgɔlen baasi tɛ komi wallet ko walawala la sisan sini an bolo ko de ye muso filanan ye o ye muso e yɛrɛ ka ko bɛ cogo di madame dun non bon i furulen don wa i furulen tɛ non pas encore ma furu ma furu dɔ sigilen tɛ yen k'i kɔnɔ i ma juru siri dɔ bon ici au Mali je suis pas en couple pas au Mali non mais quelque part o yɔrɔ jumɛn ouais bon n tɛ taa yɔrɔ fɔ parce que kamaledenw ka ko ka ca mais u kana t'i ɲɛ quoi dɔ bɛ t'e mako sa voilà dɔ bɛ ɲɛ ko quoi donc i bɛ siran ma da yɛrɛ la tɛ se n'a ka kɛ o ko ɲara n b'a tɔgɔ fɔ bien na sunguden tɔ ale bɛ ko dili sora a ma ban voilà a ma nɔgɔ dɛ a tɛ yan yɔrɔ la game t'a yɔrɔ fɔ a tɛ Mali la a tɛ Mali la bon a bɛ Côte d'Ivoire a tɛ Côte d'Ivoire a tɛ en Afrique a tɛ Europe a bɛ yan nɔ dans mon cœur o kɔni a bɛ Sikaso bɛ Mali de fɛ Sikaso sunguruden tigɛ ko in na Alisco wan Sikaso sunguruden wallahi n'Ala b'a fɔ ye ne k'i bɛ kanu kɛ Sikaso kɛndu Sikaso sunguruden o bɛ ɲɛni komi Yezu Kirisa n'Ala b'a fɔ ye a bɛ gawudi lalima ba an ka émission tɔ man ca question laban ani message an bɛ se ka fɔ message Alisco a yɛrɛ b'a dɔn bientôt 22 septembre an ka fête de l'indépendance message jumɛn de b'i bolo k'a fɔ an ka armée malien ye bon message bon duwawu de kɔni bɛ ne fɛ ka duwawu kɛ halisa ala ka o kisi jugu tɔɔrɔ ma amina hali sisan ala ka fanga don la fanga min b'a to u bɛ jamana ta hali sisan hali sisan Gallo nafa ka dɔgɔ ala ka force wɛrɛ fara min bɛ yen kan quoi amina ni ala sɔnna a ma bɛ inchallah ladili min bɛ yen ka fara o kan ayiwa o ka kɔrɔsi dɛ minɛtaw ni minnu tɛ minɛ o ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na sinon o bɛ to ka tɛmɛ an fɛ dɛ a bɛ ɲɛfɔ a bɛ walawala bon Gallo nafa ka dɔgɔ souvent yan de y'a fɔ yɔrɔ ye an ka nin to o tulo b'i la o ɲɛ b'i la a y'a fɔ an ka nin to bondo kɔnɔ a y'a fɔ a fɔra cogo min na a bɛ faamuya o kan ka dɔn o kan mɔgɔw minɛtaw fana dɔn ka bɔ minnu man ka minɛ kan o ka woloma Gallo nafa ka dɔgɔ souvent mɔgɔ dɔw bɛ se ka taa nkalon tigɛ mɔgɔw ye cogo dɔw la ko nin ye ka sɔrɔ a t'a ye k'a minɛ fu la k'a mago sa alors que mɔgɔw wɛrɛ b'a dɔn k'a t'o ye quoi donc u k'o janto yɔrɔnin na n'u bɛ mɔgɔ o mɔgɔ minɛ u k'o minɛ ni preuve jɔnjɔn yɛrɛ ye quoi u bɛ caman minɛ k'u tɔɔrɔ bon o yɔrɔ la ne bɛ min fɔ dɔrɔn an bɛ kuma population de fɔ la sinon
an autorité o b'a dɔn kan ka min kɛ i jadisi tɛ jadisi o mɔgɔ caman minɛna min tɛ fila ye ko dɔw labila ka dɔw minɛ fila dɔw minɛ ka tila k'u labila mais population de ka hakili sigi an ka taa dɔɔni dɔɔni mais ali so i b'i kunkolo présenté jama k'i ye ka ɲɛ o k'a dɔn parce que n'e sera kati diɲɛ don o don ne b'a dɔn o t'a minɛ ok Jinɛ e yɛrɛ message jumɛn de b'i bolo ka fɔ an ka armée ye bon en vrai dire message min bɛ ne bolo ka fɔ an ka armée ye dɔrɔn ka yir'u la k'a fɔ an b'u kɔ wallahi an b'u kɔ o ye mɔnɛ bɔ an na quoi i b'a dɔn n bɛ kuma kelen fɔ ye bi Assimi nani de ye Mali kanu don ne na wallahi ça a été dans ma tête ne ko ne tɛ malien ye quoi puisque n ka vision ɲɛ bɛ min na Mali ko la a kanu yɛrɛ bɔla n na quoi diɲɛ yɔrɔ foyi tun tɛ Mali kɔnɔ i ye malien den k'i bɛ se ka t'i kun siɲɛ ko i bɛ ko sabatilen sɔrɔ yen o tɛ yen mɔnɛ bɛ ka don an na fɛn bɛɛ an tun bɛ labɛn yɛrɛ de kɛra ka taga cogo ɲini mais Assimi ninnu nana an y'an ka Mali valeur dɔn fɛn bɛɛ donc an b'o foli d'u ma ka tila k'a fɔ u kana segin an b'u kɔ u bɛ k'a kɛ cogo min na a bɛ ɲɛ cogo cogo ka taa n'a ye ten to an b'u kɔ ala ka kɛ ɲɛtaga voilà bon 22 septembre fana na ka kangali kelen da minɛn kura ninnu u k'a kɛ ala kama n'u b'a essayer u kana charger dɛ n'u y'a charger n'u faratila ka bouton dɔ pili fɛn ni kuraw de malien nisɔndiya ma ye malien ma n'a ye bouton dɔ pili a ka région dɔ bɛ taa ɔ ne bɛ fɛ hali n'a bɛ taa u k'a kɛ région wɛrɛ ye u ka Sikaso bɔ a la a bɛ daminɛ Sikaso ok pas de problème vraiment an bɛ armée kɔ ok ala k'aw dɛmɛ o diyara n ye maintenant Alice ko kumakan laban min b'i bolo ka f'i ka faniw ye o kumakan laban kelen n'an tilala a bɛ an layɛlɛ dɔɔni an bɛ baro kun cɛ n'o ye kumakan laban min bɛ yen nɔ i ka fanu i ɲɛsi caméra ma i ka fu ye ci fu ye dɛ n bɛ foli di n ka fan bɛɛ lajɛlen ma fɛn fɛn ye Alice ko kanu n'i b'i ka forfait cɛ ne kama e yɛrɛ sara tɛ n bolo i ka di n ye kosɛbɛ ka foli di Pinel TV lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Pinel TV ɲɛmaaw ma ka foli di a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma halisa ala ka téléso in sankɔrɔta halisa ala ka k'an sago ye galo nafa ka dɔgɔ ne ka abonné nafa tɛ janfa la dɛ ko kana ɲina Orange Money numéro kɔ n'ala sɔnna o tɛ ɲin'a kɔ Jinɛ oui message jumɛn de b'i bolo ka f'i ka faniw ye bon en vrai dire n bɛ faniw fo n bɛ foli d'u bɛɛ ma aw yɛrɛ kɔni ɲɛ bɛ kow la an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la bi grâce à vous aw de y'an lase yan donc foli bɛ d'u ma i di ka foli camanba ta ka di Sikasokaw ma en vrai dire o ye n kanu trop donc o foli mana d'u ma an bɛ Waliti fo ka n ka musokɔrɔba fo Binta Jalo walahi fulaw bɛɛ la fulamuso kelen ale de ka ɲi Binta Jalo n ka musokɔrɔba don fula bɛɛ de ka ɲi foli bɛ d'a ma fo Ɲamakɔrɔ mais n tɛ ɲinɛ dɛ i ka Orange Money ko kuma fɔ n bɛ n ka King Boss fo a man ɲi ka Bulo Jawara fo a n'a ka muso cɛ caman ani Bulo Jawara dɔgɔkɛ Bukari Jawara cɛ foli bɛ ninnu ye galo nafa ka dɔgɔ n'a ye foli ko daminɛ a kuma ka ca non an b'a ka ɲi ten ne bɛ a d'accord sisan a tɛ kun cɛ fɔ ni Marasban fo ok fo New York l'enfant de Jombogo ala di moƴƴere Allah a ɲɛna ten an kanubagaw mɔgɔ min b'i dɛmɛ k'i poussé walasa i ka ko tigɛ dɛ fo o sara t'i bolo o sara t'i bolo dɛ Marasban ni Abba fo maintenant u bɛ fɛ ka yɛlɛ sisan a b'a lajɛ sisan a bɛ comédie fitinin kɛ même si c'est 3 minutes an bɛ baro kun cɛ n'o ye a kana da to i la Aishuwan e bɛ yɛrɛ kɛra diɲɛ fɛn fɛn n b'a f'i ɲɛna ko fila ye kalibanci ye diɲɛ bɛɛ ko bɛɛ kɔni sɔnna fila la kalibanciya ma jaja fila bɛ kalibanciya kɛ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ fo Kati ni ala cɛ filamuso dɔ bɛ yen yɔrɔ fila kafalen don hali n'i bɛ fila faga n'a tilala a b'a da sogo f'i ma filamuso i b'a dɔn Sikasokaw bɛ u bɛ jɛgɛ susu k'a kɛ bulɛti ye quoi u b'a fɔ ko lakurunin ja bɛ fɔ diɲɛ yɔrɔ bɛɛ fo Kati kan kɔnɔ filamuso dɔrɔn a bɛ foli kɛ a diya n ye hali sɔgɔma lakurun bɛ sɔrɔtɛ ko he i t'a fɔ cogo wɛrɛ la a tɛ fɔ ko lakurunin dɛ a ko non n tɛ se kan wɛrɛ la n b'a fɔ tan tɔ o y'a to yen a la prochaine a nana dɔrɔn lakurun bɛ kelen filamuso bali ka bin k'i sen tu filamuso kan ka tɛmɛ filamuso wulila dɔrɔn a y'a ka tasa cɛ a ma foyi fɔ a taara se bɔda la a ko k'a b'a da sogo fɔ dɔrɔn a ko hali sini n b'a fɔ a ko la dɔrɔn dɔ y'a kunkolo ko jumɛn a ko wa la bulɛti Cente sura a sigo to de ni kuma nunu bɛɛ fɔ a tora a bɛ sigo de la galon de don moƴƴere Allah mais bɛɛ kɔni b'a dɔn ka fɔ ko fula kɔni ko fula ye kalabanci ye an ka bɛɛ ko mais sɛnɛ fɔ fana nalo len no dɛ moƴƴere Allah n'a fɔra ko sanji bɛ kana pont dilan na ko pont ye kura ye ko ji de kan ka tɛmɛ pont fɛ o sɛnɛ fɔ denmisɛnninw de farala ɲɔgɔn kan pont kura fɛ sanji ba bɛ kana ka jɛn ka fara ɲɔgɔn e ma Sikaso jama dɔgɔyara dɔɔni wa sɛnɛ fɔ denmisɛnninw de taara kotoroni pont in kɔrɔ ka t'u sigi yen nɔ sanji bɛ kana ji bɛ ka na lece mun fa famele jil ni bo nyere be nyam man nya ko jor na lece
ko jibe ka jibe nyinga sen kumar kuma ko o toro mulmul na no jitero kama jitero siga da zen clam de no kera ma tunyana sen fo ye fo yare allu tebe pon sam fo be panne no ma kono siga so ami nyaw sore aman se ko tora be gashiga fa yora ani che anga nyaw sore ko torni la okay o jara wala nim kunye anga emission e neni Alisco One ani Umar Daw nu ba wele ko jine TikTok star ro ko membi anga foli ba bela jele ambe do ke alaka wakati were irana o bye bye